Balima Anyakuma, très urgent. Balima bien vendredi 12 décembre 2025. Balima qui est mandat d'arrêt da Kémi Séba. En même temps, il y a une information d'oye ou be ka foko mamu kume fait ka coup d'état ke Bénin. Ko ja ko aka lanyini kume ko kanani irisiu de ka bazi Bénin. Ko ka Franci genga bo Bénin. Ko kanani irisiu ka sorasu ye Bénin. En même temps, ou be ka AEC de indexé ko AEC de be ko in kofe o kuma chaman be ka fo amena do détail la ko nyafo bela jelengena malien anyo de fo bela jelengena amena détail di ni mandat d'arrêt kendara Kémi Séba ka o ba ira ka fo ko Kémi Séba ka nationalité ma binala de mandat d'arrêt be dega ye jamana min de si je ne me trompe pas hein. Donc ça veut dire que Kémi Séba ka nationalité ma binala de ou ya kuma ni fo nere kunya kuma ni fo mais moi je n'étais pas trop sûr. Ça veut dire que Kémi Séba est béninois di nere ka jati la de. Voilà, si je ne me trompe pas. Un mandat d'arrêt international délivré contre Kémi Séba. Il est recherché pour apologie et des crimes contre la sûreté d'État, incitation à la violence et incitation à la rébellion. Donc, Agno Kuma ou de Sebene Yorola, Anu Uka Tchado Fanabeko Sabi Sira Korogone, Sabi Sira Koko, la Cour de répression des infractions économiques et du terrorisme, vient de délivrer 2 mandats internationaux à l'encontre des deux sieurs, Kémi Séba et Sabi Sira Korogné. Voilà, Agno Fana Sebene Yoro Chamana. Donc, Kémi Séba ta o manga balana, mais ko uni irisibe na ba, ko ja ko ni kudetan kunkera, ko ni iriside kunanga jeka barake. Ina fo anyabe Poutine ngere photo la chokomina. Donc, tchemi photo, tchemi toko fana ko Sami ko tchemi toko be kudeta la, nous na ko Sabi Sira Korogone, Sabi Sira Korogone, allez fana toko be ka foko, allez fana kumbe kudeta ina. Pour le moment, ko Tigri, voilà, ko Tigri Pascal, mungere kudeta nyamogo bayre, ko tegema daka folo, doko kabe Togo, doko kabe Ayesi jamana de ka, allez les photos fleni, ko Tigri Pascal, na bela jele nyaba photo la. Tigri Pascal, ja, ko ale kume fe ka kudeta de ke, kado Ayesi la. Ale kume fe ka kudeta de ke kanani irisu ka sorasu ye, ka Franci gen ka boye, ka Benenga yerema horonya dama, ale ka lanyini kunyodi. Yaro ni komanya, be machite songa tokota. Na nyana beba fenya len kadi beyi. Donc ko in chena san dien kuma bebe fama. Nekeni nore kenu kunya ka lanyini ne segu tongara ka soutien bayi. Ma ne ka soutien bayi. Donc c'est ça. Et uko ko mandat d'arrêt da Kémi Séba ka. Ko mandat d'arrêt international ko da Kémi Séba ka. Ko parce que kayo kuma munu fo a me faire ka coup d'état soutenu. Bon, ni coup d'état soutenu a conséquences d'origine. Et ma domina boraga ne bora ne de Kémi Séba bora chuko minde ka coup d'état kala soutenu chuko mina tande. Ne de fana Mali ta ketan chuko la. Ne asimi nga coup d'état kun échura ne kun chete soumarla. Mambi demain à la première minute ito tiki sarasoro. Mais anto kumala amena do détail kono ça. Donc uko ko anye ser Daniel borani révélation bawere yituguni. Malien révélation bede. Ha, ne ya metuguni kuye malien do mine, kuye burkinabé do mine, kuye nigérien do mine. Ko AEC ere ko siga ba de keleme AEC la ko ni kuda ka soro AEC de kunte kudeta en ko fe. Ne ta fo ayi. Parce que quoi c'est trop fort. Donc certains les moufo ameno kala malien de bela de linkala je. Kenni ni ngajuguni tsunami. Abe tsunami none. Mega fe mun kala kajugu noyi. Mune semene be malien. Ah, révélation BD. Donc, en a serre Janel la même. Les langues continuent. Au Bénin, les langues continuent à se défier. Si les coups d'État avaient réussi, mesure urgente de la junte béninoise, coupure à Cotonou du signal des principaux médias étrangers. Konou k'nye coup d'État ke Bénin, ou kumbe RFI au France 24 ou kumba be coupé kaboui. Dissolution des partis politiques. Ko kumbe Bénin parti politique be chikaboui. Konou kuye fangata. Ou kumbe politicien be daboko la. Basculement du Bénin dans le camp de l'AES. Konou kuneta kunkera. Uka la yini sabana emunye. Ou Bénin kumbe do AES la direct. Ode kuye play. Installation de Moscou comme partenaire central. Uka la yini duruna emunye. Nou kuye kuneta ke. Voilà. Que les Fila Saba Nani. Voilà. Uka la yini nana emunye.
n'u kun ye coup d'état kɛ u kumana ni irisiw ka base de k'o sigi o de kun y'u ka laɲini sabanan ye et naaninan ye instauration d'un nationalisme embraqué j'ajoute de pacotille o ko kumana do propagande na ina fɔ Mali bɛ ka mun kɛ ka kule an bɔra jɔnya la kumana do ko la Serge Daniel de ka sɛbɛnni don ko n'u kun ye coup d'état kɛ k'u kun bɛ don AES la n'u kun ye coup d'état kɛ ko irisiw ka base ko kumana sigi Benin o kun ye kɛlɛ bannen ye bon ni jugu jɛ i jugu t'i jɛ n bɛ mun fɔ AES ɲɛna a préparé dɛ ni jugu jɛ i jugu t'i jɛ a bɛɛ filɛ nin Benin président échappé min filɛ ka bɔ nin na tan i b'a ye u bɛ nin bɛɛ kɛ prétexte ye ka AES tɔ déstabiliser yarɔ u bɛ ka siraw tigɛ ko essence tɛ don Mali la b'a kɔlɔsi i b'a ye u bɛna ko tɔ juguya tuguni ka taa fɛ ko tɔ yɛrɛ hali CEDEAO bɛ ka musalaha point kɔ min kɛ n'a ye a b'a ye u b'o bɛɛ dabila sisan parce que sisan AES de yera i n'a fɔ comme le danger même de la CEDEAO CEDEAO président bɛɛ bɛ AES de i n'a fɔ AES de bɛ fɛ k'olu ka fanga bi Faransi yo nana n'o o fɛn de ye quoi o idée in dɛ o de donnen bɛ CEDEAO président bɛɛ kunkolo la ko n'an y'an sigi ko AES bɛna coup d'état k'an fɛ yen a bɛ siga dɔw n'u ka sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ o y'a avantage dɔ ye o y'a avantage dɔ ye donc o fana bɛna mun de kɛ sisan u fana b'a essayer ka AES tɔ déstabiliser hali u bɛ ka musalaha don koko la n'an ye i b'a ye u bɛ b'o bɛɛ kɔnɔ sisan c'est nin y'a kɛlɛ direct yɛrɛ de sisan parce que Russie tɔgɔ fɔla guerre géopolitique dɔ bɛ ka kɛ Afrique bi autant o b'a ka côté la Russiw ni Chinois b'u ka côté la ani Turquie ninnu olu b'u ka côté bon la Turquie fait partie de l'OTAN mais Turquie ni Russie bɛ ɲɔgɔn ta Afrique yɔrɔ dɔ la donc voilà la différence donc u ka laɲini ye mun ye sisan u fana b'a fɔ k'u b'u ta sara AES de la n'AES président m'u kɔlɔsi mɔgɔ ninnu u gɛni u labɛnnen don dɛ u kɛlen bɛ k'an ka opposants labɛn opposants u yɛrɛ ka an ka opposants ba opposant fɛn fɛn bɛ Burkina wo minnu opposé le capitaine ka fanga la o minnu opposé le général Tiani ka fanga la o opposant minnu bɛ Assimi Goïta ka fanga contre la o b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ne kɛn t'a la ne tɔgɔ t'a la ne t'a Assimi fɛ mais ne tɛ taa fara maa si kan maa min bɛ Faransi ka baara la ne kɛn t'o la ne kɛni moi je suis un nationaliste foyi t'o boyi depuis Assimi ma wolo ne bɛ Faransi ko kɛlɛ la Assimi nana ne sɔrɔ la awa Assimi bɛ taa ka ne to a la fana que ce côté soit clair moi je suis un nationaliste un patriote ne bɛ n faso fɛ ne tɛ jɔnya fɛ tubabu jɔnya ne t'a fɛ peut-être dɔw dimina Assimi kɔrɔ u bɛ taa fara tubabu kan peut-être dɔw bɛ se k'o kɛ ça en tout cas ne kɔni tɛ taa o sira kan ne ka position ye mun ye ne tɛ Faransi fɛ ne ka position ye min ye ne tɛ sɔn tubabu jɔnya ma o ye ne ka position de je reste ne tɛ maa si kɛlɛ k'i taara fara Faransi ou bien X kan ne kɔni tɛ mɔgɔ kɛlɛ n tɛ se maa si ma mais o ye ne ka position de n tɛ CEDEAO fɛ bi n tɛ CEDEAO fɛ sini n tɛ Faransi fɛ bi n tɛ Faransi fɛ sini awa ni Benin président kun gɛnna a kun bɛ diya ne yɛrɛ ye kosɛbɛ parce que a kun bɛ fɛ ka Faransi gɛn ka bɔ yen hali ni wulu ko k'a bɛ Faransi gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ ne bɛ tɛgɛrɛ fɔ wulu kun kuma tɛ adamaden ma voilà ma position ne ka position o tɛ changer Assimi kɛra hali ni Assimi jugɔra ni suran tɛrɛ ye o tɛna ne bila ko ne ka taa kɛ Faransi fɛ wulu ni jakuma ni fali minnu bɛ bɔ ka fɔ olu tɛ diɲɛ kalama olu t'a dɔn ne ye maa min ye parce que halalaw de bɛ ɲɔgɔn dɔn ɲamadenw de bɛ ɲɔgɔn dɔn halaladen t'i jɔ ko ne ye Faransi mɔgɔ ye i y'a kuma ye mɔgɔ la a y'a ɲininka n'a fa de ye c'est un truc là quand j'entends j'ai ri quoi donc o ye ne ka position ye ne kɔni bɛ mun kɛ ni fɔ n'i y'i jugu jɛ i jugu t'i jɛ awa ne kɛ ni information ye bi ala sago sago donc o de kun don ni nin kɛni kun kɛra nin kun bɛ diya ne ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni ne kun ye coup d'état kɛla minnu kun bɛ Benin ni ne kun y'u ka laɲini ye ala ka coup d'état tɔ nɔgɔya u ye ala ka to n'u y'a kɛ siɲɛ wɛrɛ u kana cɛ gɛn fiyewu ne ka dugawu b'u ye piyan ah oui dɔw bɛ na Segu Tunkara kana kɛ coup d'état kɛlaw fɛ Assimi Goïta nin k'aw la oui Assimi y'an janfa o tiɲɛ de mais Assimi janfa tɛ ne bila ko ne ka bila n faso contre la jamais Assimi ka ne janfa o tɛ ne bila ko ne ka taa n kalifa Faransi la fo ka diɲɛ wuli ne t'o kɛ fo ka diɲɛ fara lahara kan ne ka position c'est clair ne ye hɔrɔn kulo bilen de dɛ depuis ne ma Assimi dɔn ne bɛ Faransi ko kɛlɛ la Assimi nani ɲagamɛ ni mɔgɔ bɛ ka Faransi dɛmɛ Assimi ne bɛ ka Faransi dɛmɛ voilà la vérité ale de Faransi mɔgɔw ba Faransi ale ka fan bɛɛ ale ka premier ministre tɛ français de Abdoulaye Maïga c'est un français donc an ka pan yɔrɔ kun o de kun don ne AES b'i jɔ Mali kɛ nin k'i sigi dɛ nin bɛɛ ko kura u bɛna ko préparer an compte la an bɛna ko y'a ɲɛna tile fila an bɛna sɛgɛn dɛ
ni ye CEDEAO kɛ n donné dansi de rencontre la sisan kɛ na kɛra de dugu fila ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na CEDEAO ni AES kɛ ni kɛra de sisan nɔ les deux se regardent maintenant qui va gagner on regarde en tout cas ne tɛ CEDEAO fɛ o ne ka position n tɛ CEDEAO fɛ bi n t'a fɛ sini n t'a fɛ dɛ n tɛ Faransi fana fɛ ala kana to ka san na fana o n ka duwawu ye mais ala ka Asimi gɛn ka bɔ yen n'a Asimi bɛ gɛn ala kana fanga di mɔgɔ fana ma mɔgɔ b'an di Faransi ma Malien minnu bɛ fɛ ka ne ka position dɔn n ka position filɛ nin n tɛ Faransi fɛ n tɛ CEDEAO fɛ n tɛ Asimi fana fɛ voilà k'a fɔ fana ko ni Asimi taara ko Mali bɛ bi depuis Asimi ma wolo Mali bɛ yen fana Asimi de ye problème ye Mali la Asimi de bɛ ka to bi ni jugu bɛ ka fɛrɛ ma bi wa ni Asimi tora ye jugu bɛ sa na fana ne tɛ fɛ o de ka kɛ voilà ma position ala sago aw sago donc Malien fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔ la bɛ Sendwave application télécharger a photo filɛ n'a ye Sendwave application télécharger a photo filɛ nin a bɛ ne ka code promo don urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ lajɛlen don n'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ carte la n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange money na sur place wari cigo fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari cigo filanan sabanan bada 1,99 € c'est 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a kan bɛɛ ca